Bagan minnu ka d'an ye u bɛ se ka bana i n'a fɔ adamadenw bɛ bana cogoya min na. O bana minnu bɛ bɔ bagan na ka taa se adamaden ma bana jugumanba ka saya las'a ma. N'a ma kɛ sababu ye ka saya las'a ma, a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔba ye musaka fan fɛ. Wulufatɔbana, bagan ka sɔgɔsɔgɔnijɛ, bagan ka bofin, fɛn min ye sɛbana ye, wa bagan ka jolibɔbana i n'a fɔ Ebola n'a ɲɔgɔnnaw. Bana ninnu bɛ se ka yɛlɛma ka bɔ bagan na ka taa bagan wɛrɛ la, walima ka bɔ bagan na ka taa se adamaden ma. Bagan bananen ka kininɔ walima a ka wagasinɔ, ka maga bagan bananen walima a salen na, ka maga bagan salen walima a bananen a joli, a daji walima a ka banakɔtaga la, bagan bananen walima a salen sogo dunni, ka bagan bananen sogo dun walima k'a nɔnɔ min ma yamaruya bagan dɔgɔtɔrɔw fɛ, bagan datɔ dunni i n'a fɔ yiridenw, ka fiɲɛ sama bagan bananen kɛrɛfɛ, k'a fɔ ka d'a kan siga kɛmɛ mɔgɔ minnu na walima bagan bana bɛ minnu na, olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na, u ka banakɔtaga walima u bololafɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛw fɛ. N'aw mago bɛ kunnafoni fɛn fɛn na, aw bɛ se ka weleli kɛ fu ni nɛgɛjuru sira in na 36 fu 61. Aw bɛ se k'aw tɔgɔ sɛbɛn WhatsApp kan walima bataki sira fɛ 76 94 71 71. Kɛnɛya jɔnsen, ka baganw lakana, k'an ka sigida lakana, wa ka anw yɛrɛ lakana. Ni jamukan in labɛnna kɛnɛya ani adamadenya ko ɲɛnabɔlen minisiriso an'u dɛmɛbagaw. Nin bɛɛ sera ka kɛ Ala ni lamɛnnikɛ jamana mɔgɔw ka cɛsiri an'u ka badabada dɛmɛ